Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o kana i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko
CMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an ŋana sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrosup ale ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrosup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ mali jamana ale kɛlen don ka kɛ yɛrɛ ye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrosup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ ka tibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa sotibakaw fɛ yen agrosup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.
An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye utu kalo tile 21 san 2026. Bi sɔgɔmada in na an b'an ka foli ta k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛbakaw olu ka Faleya dugu ale maire kɔrɔ n'o o ye Alhaji Keyita ye. An b'a n'a ka baarakɛlaw ni a dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo. Faleyakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo. Dugu 21 min bɛ Faleya commune kɔnɔna na k'u fo. Maa minnu bɛ yen fo ka taa se wɔlɔfɔw ka dancɛ la k'olu fana fo k'o waleɲuman dɔn. Monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Seydou Sako ye. Jalafarakaw ka maire Sajola marabolo kɔnɔna na k'a fana fo a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen. Jalafara k'a bɛɛ lajɛlen fo. Sori Kɛmɛso an b'a fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na min ye Adama Samaseku ka denbaya falajɛ yan. Aba Samaseku a n'a dɔgɔninw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na. Musokɔrɔba ko an bɛ dugawu kɛ a ye. O ma tɛmɛ ka bɔ yen sa min ye Amadu Gasama ye k'ale fana fo. An tɛ ɲinɛ fiyewu an ka fulamuso kɔ n'o ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la Bole. An b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Monsieur le ministre le génie Tchorno Umar Asidjalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na Mali kɛlɛkɛ kalanso n'a fɔ ma ko école de guerre a bɔko 5nan kɛra o tɔgɔ dara farafinna la. Maa 27 min kɛra kɛnɛ kan an na o fɔ. Segukaw ka bulon o dayɛlɛli baaraw kɛra bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Buguni ale ni Kulukoro tɛmɛnen kɔfɛ nin ye bulon sabanan ye sa min dayɛlɛla Mali ale kɔnɔna na. Ni Ala sɔnna ma an na taa o kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la. Maa 162 olu de y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Alizerikaw fɛ ka segin ka na faso la. Kitakaw fɛ Segu Buguni jamananin denmisɛnnin san 7 min kun ye pɔsɔni dun ni dɔw ko u ye poison d'a ma. Ala a ka kalifa minɛ a la. Mawuludu n'o o y'a sɔrɔ min ye ale bangeli baaraw bɛna kɛ tarata nata in kalo in tile 25 o labɛnw bɛ senna tumutukaw olu fɛ yen. Maasinakaw ko min ye bolimafɛnw sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ olu ka dugu kɔnɔna na degun ale bɛ baara la. Gawokaw fɛ feerelikɛlaw ka se ka bɔlɔlɔ matarafa o baaraw bɛ senna. Taji citerni 1000 ani 400 o de donna dugu in kɔnɔna na k'a daminɛ kalo daminɛ ale ni san cɛ. Kwakurukaw dɛmɛ taara ka don olu ma ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ hukumu kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na an na nin bɛɛ lajɛlen walawala ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na. Falaye Keyita biya Ana Jara ani ne yɛrɛ. Ko maa bɛ se ka nkalon bɛɛ lajɛlen na Solomaden na ko f'a binna i muso kan. Sɔgɔma in na an ka baabu bɛna taa nɛgɛkɔrɔsigi kan. Nɛgɛkɔrɔsigi an y'a la kɔlɔsi nin tile 2 in na a baabu ŋaminen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw senfɛ. Min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu kɛlen don ka waleya in kɔkɔrɔma don maa minnu bɛ n'olu ko waleya in ka dabila bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka fɛla kɛ n'i ka masiri n'i ka tabiyaw n'i ka taabolo n'i ka seko n'i ka dɔnko n'i ka ɲɛfɔli cogoyaw ye. Bi n'i ye baara in ta k'a jateminɛ Mali dugu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ yaasa ka se ka waleya in ale ni degun wɛrɛ min se musow ka musoya ma ka se ka o baaraw bali an ka jamana kɔnɔ. O ɲɛmaa n'o ye Yusu Bagayogo ye studio Tamani maaw a y'a fɔ olu ɲɛna k'u ka wulikajɔ k'a bɛ ka sen sɔrɔ su ani dugusajɛ. Dugu 50 olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko olu t'a la tuguni. Yusu Bagayogo ko n'olu taara dugu min na u bɛ maaw sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Bolokoli n'o ye muso ka nɛgɛkɔrɔsigi ye a bɛ se ka dabila cogo min ni dugu minnu sɔnna olu bɛ fɛɛrɛw f'u ɲɛna yaasa ka yir'u la k'a fɔ tanga min ani kisi min n'a bɛ o lase kɛrɛnkɛrɛnnenya npogotigiw ma k'a lase musow ma ko olu b'o fɔ. Segu mara kɔnɔna na ko dugu dɔw bɛ yen ko olu kɔni sɔnna sa ka waleya in dabila pewu min ye Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na Mahamadu Sise ale y'a yira sa k'a fɔ ko denw ale ni du o minisiriso bolofara min bɛ Segu k'olu kɔni ye Segu marabolo dɔw kɛ olu dugu dɔw sɔnna pewu k'a fɔ ko min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye ko k'a dabila pewu ka caana b'o la Sakoyiba ka taa se Ngara Sinzana Ngara ale ma nka ko maa caman bɛ yen k'olu ma sɔn fana dɛ. Ko bibi na k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dugu caman de bɛ yen minnu bannen don nɛgɛkɔrɔsigi ka ban k'a dabila pewu sabula u y'a ye k'a se k'a fɔ
bɛɛ lajɛlen ni i fɛla don ma mafale minnu bɛ ka waleya in na kɔlɔsi n'u bɛ ka u ka kumaw ɲɛfɔ bɔlɔlɔ sira fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko sini o yɛrɛ de ye nɛgɛkɔrɔsigi ale kɔkɔrɔdonbaw minnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ko k'a dabila an ka jamana kɔnɔ olu ka tɔgɔladon ye sini ye o la sa maa minnu bɛ ko jate minɛ olu ko kuma min filɛ bɔlɔlɔ kan nin ye a kan ka tali kɛ fɛn fɔlɔ min na o ye an yɛrɛ ka kɛnɛya o lasagoli ye an ka sini lasagoli an denw n'a mɔdenmusow olu bɛ se ka tanga cogo min duba sigilen ni du haramalen du min bɛ ni lafiya bɛ k'a kɔnɔ ko o ɲini ka di an ka jamanadenw ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana min ye diinɛ bato laadaw o jamana don ko jamana kɔnɔna na ka na ni fɛn ye min bɛ tali kɛ musow ka ko kan k'i bɛna na o tintigilima jamanadenw kan k'o tɛmɛ man di ni maa min b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na k'i ka fɛɛrɛ sɔrɔ i ka ɲɛfɔli kɛ i sɔn min ka jɛnya i ni maaw ka kuma i ni maaw ka ɲɔgɔn faamuya kuma tɛ jamana in kɔnɔna na bi fɛn o fɛn bɛ n'i k'i b'a tintigilima maaw ti sɔn a ma wa k'a kɛ lagosi ye k'a kɛ maaw lagosili ye ka maaw lajaba ka maaw danbe bɔ o la pewu ko o waleya ko maa tɛna sɔn ma kuma tɛ an ka jamana kɔnɔ bi fɛɛrɛ mun sigilen filɛ nin ye n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye diyagoya tɛ Mali jamana ale y'a yira kabini waati jan ko dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna falayi ko a tɛ se ka kɛ ye ko nka ko ni maa min ma ɲɛ k'i b'a kɛ k'i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na wa sariya tɛ Mali fana kɔnɔ falayi min ko nɛgɛkɔrɔsigi ko k'a dabila pewu fana nka bɛɛ tolen do yen bɛɛ ka t'i ka sira fɛ o hukumu kɔnɔna na sa mun nana ye maa minnu bɛ nin wulikajɔ in kɛ maa caman ko k'u kɔkɔrɔ donnen don nanzaralakaw fɛ fɛɛrɛw sigilen don sen kan laɲini yɛrɛ caman ye min ye k'an bɔ an dabolo la k'an ka tabiyaw tiɲɛ k'an ka taabolow tiɲɛ sabula wulikajɔ ni baara ninnu kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la ko musakaw de bɛ bɔ wariw de bɛ di maa si tɛ yen ko bɛ k'i ka duloki k'a mɔ nin ko in na bi falayi ko min tɛ dɔɔnin sɔrɔ dɔ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na ko maa nana an ka jamana halaki wa kalan kɛra karamɔgɔw kunna kalan kɛra moriw kunna kalan kɛra dugutigiw kunna kalan kɛra musow kunna kunnafonidilaw bilara a ko la nka o bɛɛ n'a ta hali bi min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye a bɛ k'a ka sanayɛlɛ sɔrɔ suko ani dugusajɛ tɛ tabiya bila man di deliko bila man di fɛn caman bɛ falayi a bɛ fɔ maaw ɲɛna ko an t'a la nka min y'a dugumana ye f'i k'o ɲini k'o dɔn musaka cayara cogo o cogo nin ko in a ni hakili kan ka taa ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ bi halisa Mali kɔnɔ sariya tɛ yen min y'a yira k'a fɔ ko waleya in k'a kɔnnen don wa min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu jagoyalen tɛ olu ma yamaruya u k'a kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na maa minnu bɛ n'u b'a kɛ k'u fana k'u jija ko k'a kɛ ka ɲɛ o kɛcogo ɲuman bɛ taa sira jumɛn fɛ diinɛ ko bɛ a la laada ko bɛ a la sigida ko b'a la kabila ko b'a la n'o tɛ siyaw bɛ anw fɛ yan falayi olu yɛrɛ tɛ sɔn nɛgɛkɔrɔsigi ma yɛrɛ a t'olu ka tabiya la dɔw bɛ yen a b'olu ka tabiya la dɔw bɛ yen diinɛ donna n'a olu kan dɔw yɛrɛ wolola k'a sɔrɔ u ka bulonda o kɔnɔna na a bɛ yen o ko sugu o tɛ se ka wuli ni filen ni galama ni wulikajɔ ni cɛsiri ni waridi ni fɛnw ye o bɛ na ni basigi a ɲinini de ye lafiya ɲinini ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ bi bɔlɔlɔ kan nka tiɲɛ ye jumɛn ye Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ falayi Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ falayi a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi k'u ye wulikajɔ kɛ kilomɛtiri 35 Sankɔrɔ ni Kɛɲɛka fɛ tarata tɛmɛnen wulikajɔ in Bamajɔ ni Gawale kabaw kɔnɔ ka fara ɲɔgɔn kan sigi sen kan armée ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la san ale masuruna na min ye arabadon ye kalo tile 19 wulikajɔ sera fana ka ɲɛsin Bamajɔ ni Gawale kabaw ma Kilempokaw fɛ yen Baɲangara marabolo kɔnɔna na u y'olu kɔni bɔrɔntɔ ka taa k'u bɔrɔntɔ ka segin ni Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye sanfɛ ani duguma o la sa kɔlɔsiliw y'a yira sa k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni tun b'a yɔrɔ la sa maa ma se k'i senfa koyi moto kalakira min ye u bolominɛw ye olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni na wulikajɔ ni cɛsiri kɔni bɛ sen na Baɲangara n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko ka foli ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma kɛlɛkɛdagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na basigi ɲinini lafiya ɲinini dugudenw fana u ka senkɔrɔma dondoli ko u tɛna sɛgɛn u foli la armée ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye taji ale litiri citerne 1400 kalo daminɛ ni san cɛ o de nana don Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ bɛn litiri 66 miliyɔn 66 o ma litiri la min taji bɛ an ka jamana kɔnɔ bi nka a bana ta jɛrɛ min bɛ sigi kalo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun na sa min ye ka taji ko ɲɛfɔli kɛ an ka jamana kɔnɔ olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ don bi basigi bɛ ka na dɔɔni nka Baɲangara mara la a yirala k'a fɔ ko gasoil ko dɛsɛ bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na yaasa ka se ka kɛ o sigi sen kan siraba minnu fana bɛ yen sa ni olu yɛrɛ taji bɛna olu fɛ minisiri Musa Galabu y'a yira sa ko caman fana bɛna dilan don nataw kɔnɔna na baaraw bɛ sen na génie ale ni baarakɛbolo minnu na a sugu bulon dira olu ma yaasa ka se ka sira ninnu dilan joona min ye siraba kelen nali o bɛ se ka dabila cogo min basigi ni lafiya ɲinini fana hukumu kɔnɔna na sa taji kɔni bɛ ka ta ka taa kunungo segukaw fɛ yen taji dɔw olu donna ye yaasa ka se ka Segu k'ale dɛmɛ ni taji ye cogo min na baaraw olu hukumu kɔnɔna na halisa Wolomasiri tabaw ka kibaruya la kalanso min bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ kalanso ye n'a fɔ ma école de guerre ale ka maa dilannenw ni o ye kalan kɛra maa minnu kunna olu bɔ ko 5nan kɛra kunungo ni maa minnu bɔra sa siɲɛ 5nan na sa olu ka kurumukarili kɛra kunu alamisa kalanso in yɛrɛ la Balabugukaw fɛ yen farafinna o de tɔgɔ tara ka da ni maa 27 la minisiri min bɛ Wolomasiri tabaw ka gun kan ale ka dangan n'o o ye général de division Umaru Baro Jara ye ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo Élisée Jean Daw ka taa se finitigiw ma Mali maaba falenbaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan maa 27 min bɔlen filɛ nin sa a yirala k'a fɔ ko muso 4 o kɔni bɛ a la u bɛ bɔ jamana 9 de la Mali ta ye 14 ye Burkina ta ye 5 ye Cameroun ka maa 1 min ye Guinée Conakry ka maa 1 Marocains ka maa 1 Niger olu ka maa 2 Sénégal ka maa 1 Tchad ka maa 1 Togo ka maa 1 kalan min kɛra u kunna sa kɛra kalo 11 o kɔnɔna na hakili jagabɔ ni wulikajɔ ni fɛɛrɛw sigili la sen kan ko kurumokarili la sa minnu donna san 2025 san 2026 a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ko hukumu kɔnɔna na u bɛ taa se kalanden sɔrɔsi 18 ma o la sa u ka ɲininiw kɔni taara ɲinini 14 o sira fɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye sanayɛlɛ ɲininiw ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw ka gun kan baara ma o 2 bɛ a la 2 b'a la o bɛ tali kɛ kalanninjɛ la ka se ka bayɛlɛma don ko la min ye Mali colonel Aluseni Ba ye
ale ye jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ o la sabula a ye fɛɛrɛ sigi sen kan min ye école de guerre hukumu kɔnɔna na garde nationale ale bɛ kɛlɛkɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu la yɛlɛmali baaraw kɛ a ka hakilijagabaw nana ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu n'olu sigira sen kan baara min bɛ se ka ɲɛ baro n'o o ye baro kɛlɛtigi ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale ka dan kan a y'a yira sa ko nin fɛla minnu fɛlen filɛ nin école de guerre la a b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la maa 9 minnu bɔra jamana 9 na ka na fana k'a ɲini u fɛ k'u bɛna kɛ lasigiden ye n'o o ye Mali kɛlɛkɛ kalanso in lasigiden ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ko nin fana b'a yira sa ko min ye Mali wolomasiri tabaw ka sanayɛlɛ kɔni ko dɔ de bɛ fara a kan don o don foli ni tanuni k'o ta k'o ɲɛsin min ye maa minnu ye kalan in sigi sen kan wa k'a ɲini u fana fɛ fana u k'u wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa école de guerre in dɔ ka fara a fanga kan san kalo 12 sabula bi ko min ye degunba minnu b'an ka jamana kɔnɔ an ka hakili to olu la k'o yɛlɛmali maa minnu bɛ sa n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ a y'a yir'u la sa k'a fɔ k'u ka bila u kunna bi k'a fɔ ko waati bɛɛ sanga bɛɛ kuma bɛɛ wele bɛ se ka kɛ u ma u ka se ka na n'u ka fɛɛrɛ n'u ka miirina minnu sɔrɔla kalanso in kɔnɔna na yaasa wolomasiri taba bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Jean Élisée Daw ale ko fɛɛrɛ 4 a b'o ɲini fɔ u ka baara kɛ n'o ye u ka miirinaw ta min ye ka kɔn kow ma ka sɔn k'a fɔ k'u bɛ waleya kɛ ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ k'o boloda yaasa bi degunba min b'an ka jamanaw la n'o ye Bamajɔni ni Gawale kɛlɛli ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a ko kɛlɛ min b'u ɲɛ terrorisme kɛlɛ don min ye bɔlɔlɔ sanfɛ kɛlɛ don kibaruya kɛlɛ k'o fana bɛ a la kalan min kɛlen filɛ nin k'a bɛna nafa ɲɛ o bɛɛ lajɛlen ye général de division Umar Daw n'an b'a wele ko Baron ale de ye kalanso in ɲɛmaaba ye a ko kalan min kɛlen filɛ nin ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don fɛɛrɛ minnu b'a to ninnu kɔni kɛra kalanden jolenw ye wa dɔ fara u ka dɔnniw n'u ka setaw n'u ka kotaw bɛɛ lajɛlen kan o la sa nin waati in na min ye Mali école de guerre ye ale fana ye hakilina jagabɔ min sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ n'a fɔ a ma ko intelligence artificielle a y'o don a ka kalanminɛnw na bɔlɔlɔ sanfɛ baaraw u y'olu fana fara kalansa kan yaasa kalanso in yɛrɛ ni diɲɛ kalanso bɛ se ka goloso ɲɔgɔn na cogo min na subahana mansin ko nata sira fɛ k'o baaraw kɛra maa 27 min bɔlen filɛ nin k'olu kɔni danfaraba minnu tɔw cɛ sabula olu y'o baaraw kɛ diplôme min dir'u ma k'o dɔrɔn tɛ dɛ Mali a dɔnni k'a dɔngala kari k'o gundo fana bɛ u bolo sabula u taara Mali ale calatigɛ jɛkulu caman na ani Mali kɔnɔna yɔrɔ caman na yaasa ka se ka jamana faamuya cogo min na bɛn ni kelenya sinsinni o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'an bɔra armée la an bɛ taa Burkasumugukaw ka polisiso la Burkasumugu polisiso o commissaire principal ale ye Adama Fane ye min ye numu fɔlɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko maaw kɔni nana damakasi kɛ ale fɛ a mɛnna ko n'u yɛlɛla moto kan katakatani fara moto taxi kan ko denmisɛnnin dɔw bɛ bi olu kɔni kɛlen ka tinbali ta ka ɲɛsin u ma o la sa kalo tile 18 tile 17 na tile 18 siganama 3 ale ka brigade maaw ye olu minɛ fala ko minnu tɔgɔ ko les bouchers dɛ o tɛ k'i fa k'i boso k'i kolo ni i zɛmɛ bɔ ɲɔɲana sa wa les bouchers u sera Dandugu sigana nana kɛ u la min kɛ k'u ɲɛ tana ye moto de ye moto kɔni n'u y'o ye u b'i gosi ka bɔ ka a minɛ i la koyi u ka fɛɛrɛ bɛ kɛ cogo di fala ye juin kalo tile 26 ka na bila août kalo tile 14 na sa a nana fɔ polisiso mɔgɔw de ɲɛna sa n'an ma wuli k'a jɔ Burkasumugu la kɔni u y'an moto ntanya dɛ maa minnu bɛ ka nin kɛ a nana ye k'a fɔ k'u bɛ ko jumɛn de kɛ ne bɛ moto taxi ka sa fala ye u b'i lajɔ k'u bɛ taa nin yɔrɔ in na n'u sera n'i ye tu la u bɛ t'i jigin i la k'i gosi k'i bolo minɛ n'i ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ i kun a nana kɛ a tɛ dabila pewu ninnu yɛrɛ fana polisiw fana y'u yɛrɛ kɛ client ye n'a bɛ kɛ min a bɛ k'o ye o ni Jakadiajan ne bɛnn'o sen fɛ sa ale ye tinbali da o kan ale kelen n'a a fɔra ko n'ale ni maa bɛ kɛlɛ fɔ a ka kɛ maa 40 ye na aw maa 7 bɔra ale y'olu dasi k'u siri ka na n'olu ye commissariat sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ maa fɔlɔ min bɛ yen ni tɛgɛ dar'o kan o ye WS ye san 25 MD a tɛ f'u kɔ ninnu foyi tɛ kɛ ninnu kɔ MD san 24 ale b'a la fala ye MF 32 o fana b'a la fɛɛrɛ sigira sen kan sa ninnu minnu filɛ n'u tun ye su ni tile tigɛ maaw la Burkasumugu la maa tɛ se ka bɔ maa tɛ se ka tɛmɛ moto kɔni a tɛ kula i k'o ta kuma tɛ moto taxi ma k'u bɛɛ lajɛlen minɛna ka di kiiri tigilamaaw ma min ye Fane a ko k'a ka cɛdenw fɔ a ka brigade maaw sabula u ye baara kɛ min ye polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Sukone ale ka hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye commissaire de police k'a b'a ka cɛdenw fɔ wulikajɔ ni cɛsiri la k'a ɲini dugudenw fɛ fɛn fɛn bɛ yen n'u y'a ye u ka polisilakaw wele 101 na don o don olu bɛ baara kɛ Mali fan 14.
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Fala Segu ngaraw ko ni maa min ye kuma sa Segu k'i bɛ se ka taa feere fan wɛrɛ fɛ Segu bulon dayɛlɛli la an bɛ Koyita fo récoltera ɲɛnama n'o ye jelikuntigi ye bamanankan na an b'a fo min ye Bayidi Jabate inspecteur Sangoyi k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Musa Kuyate min ye Sumano ye ka taa se Segu jeliw bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u fo ka wulikajɔ ni cɛsiri la su ani tile basigi ni lafiya cɛfɔ ni kaba bɛ se ka sigi Segu kɔnɔna na cogo min na an b'u fo ani dugutigilakaw ni alimamilakaw jirilakaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani cirolakaw sabula Segu alimamiya bɛ olu bolo Segu bi min ye Segu kɔnɔna na bulon dayɛlɛla bulon jumɛn de don laadatigiw min ye danbetigiw olu ka bulon don kalo 18 baara kɔfɛ sa premier ministre Ablaye Mayiga ale de tun ye birikiden fɔlɔ da Segukaw fɛ yen ko min ye bulon ye a ka se ka jɔ o y'a sɔrɔ mara kamabɔli ministeriya bɛ ale bolo bi bulon in kɔni a banna pewu Kurumbo Karli kɛra laadatigiw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Segu n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen nana kunungo Alamusa n'o o bɛnna utukalo tile 20 ma mara kamabɔli ministiri faso ka kuma lasela général de brigade Isa Ousmane Kulubali ale ni Mamu Dafe Seko ni dɔnko ministiri baara in kun karifala olu la gouvernement fɛ olu bɛ Segu kɔnɔna na kabini tile 1 min ye Kurumbo Karli ye sa a daminɛna ni Segu ngara olu ka dantigɛli ye kumatigiw ye kuma ta laadala Segu danbe bɛ cogo min na Segu baara bɛ kɛ cogo min na Segu kɛnɛw bɛ sigi cogo min u y'o fɔ foli ta ni taara ka ɲɛsin maa welelen bɛɛ lajɛlen ma min ye général d'armée Asimi ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn sabula a ye layidu min ta Segukaw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ka timɛ kelen kelen tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛra sa wolomasiri tabaw ye minnu ni dabama ka wele sera olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Sajo Kamara général d'armée ale min ka kalifa minɛ la avril kalo tile 25 tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ale ye so in yɛrɛ sa an ka sɔrɔ ka kurumokɔrɔli baaraw olu daminɛ fala ye min ye nin soba in ye ko a sigikun ye min ye bɛɛ ni kelenya k'o sigi sen kan k'an sinsinnen to an ka danbew kan min ye dayɛlɛlen maa tɔw ye k'a dɔn k'a fɔ k'an ye maa ye maa wɛrɛ fana ye maa ye cɛfɔ ni k'an bɛ ka se ka sigi kuma ni a layidu cɛfɔ ni k'an bɛ k'aw sigi sen kan kɛlɛbaw ka fɛɛrɛw ɲini o la bulon in sigikun filɛ nin fala ye wa a bɛna kɛ sababu fana Segu laadatigiw fana bolo u ka se k'u jɔnyɔrɔ fin ko kunbɛli la n'o o ye fɔnkɔɲɔgɔnkaw ye k'u sinsin u ka dugu n'u ka sigidaw n'u ka kabilaw dɔɔni kan baara mun sigilen no sen ka laadala ka se ka olu ta ka baara kɛ n'o ye yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkaw bɛ se ka dɔgɔya cogo min na baarakɛjɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko Aldi ale de ye so in jɔ fala ye so in ɲɔgɔn ye so belebeleba kelen b'a kɔnɔ gwa kelen b'a kɔnɔ bureau pipɔgɔden o bɛ yen min ye aw techniciens ka minɛnw sogolo yɔrɔ ka se ka sɔn fili ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani jaw o fana b'a a kɔnɔ panneau solaire u y'o fana dilan so in na yɔrɔ 2 bɛ a la bi maa bɛ se ka si o kɔnɔ ɲɛgɛnw fana bɛ kɛnɛma cogo min na o bɛ sokɔnɔna na musow ka jigiyɔrɔ n'o ye musow siyɔrɔ ye o bɛ yen cɛw siyɔrɔ o fana bɛ a kɔnɔna na so belebeleba fana kelen b'a kɔfɛ gardien ale ka so bɛ o kɔnɔna na magasin bɛ yen minɛnminɛyɔrɔw fana bɛ yen min ye ka se ka lakana la sabati sa ko fana kɛra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini yaasa maa si kana bɔ kɔkan ka don k'a sɔrɔ maa min i ye parking belebele ale ni jardin nakɔ o fana bɛ jardin o b'a kɔnɔna na maa bɛ se k'i ni lafiya yɔrɔ min na maaw ka bolo labɛn bɛ se ka bila yɔrɔ min na yɔrɔ in fala ye san kalo 12 a ka courant b'a bolo han an ye nin fɔ o fɛn fɛn bɛ jɔ sisan u ka panneau solaire k'a la bali ni tile ma ɲɛ k'a b'an halaki an k'a ta ka baara kɛ ni a ye Segu dugudenw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wa u y'a yira fana k'a fɔ ko forage n'o ye jibo n'o ye o b'a kɔnɔ
pompe kolon fana b'a kɔnɔ han ka tila ka fara yelen tonnen don a fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa u ka ji fanga mètre cube 10 o de b'u bolo kunungo ko kurubokari la fala ye ka dɔ fara seguta yanga nka président pick-up kelen bila ka taa d'u ma ko dugutigilakaw ko k'u ka ciw ɲɛnabɔ yaasa baara bɛ se ka ja cogo min na min ye Agibu Damele n'an b'a wele ko junior ale taara n'o ye kunu ɲamakalaw n'o ye segu ɲamakalaw ye fala ye u ye fini bagijɛ u y'o ta nanginɛ min ye miseli ye ani gari k'o ta k'o di gouvernement maaw ma fala ye k'u jija u ka maliyɛnw kala u ka kumaw ɲini kuma m'a to maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya ni cɛfɔ ni kan bɛɛ fiɲɛ kelen fɛn fɛn dira u y'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ u ɲɛna yaasa malidenw minnu farafara u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka jɛ ka baara kɛ basigi ni lafiya bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na an ka jamana o kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ minisiri n'o o ye général ye Isa Usmani ale kuma ta a ye segu laadatigiw fo ka segu marakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'a yirula sa k'a fɔ so in olu de t'a dɔn n'u y'a kɛ min ye o de ɲininen don u fɛ yan'o cɛ fana a n'u ye ɲɔgɔn ye u ka so belebeleba kura kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli k'u ye so in yɛrɛ sigi kun n'a dayɛlɛ kun ye min ye baara minnu kɛra kɛnɛ kan ye fala ye festival Sile Niger u y'o dɔnkili dɔw k'a la han sabula segukaw kɔni y'a fɔ sa ko festival ɲɛnɛfin b'u la fala ye an tɛ dugawu kɛ basigi ka don ko minisiri yɛrɛ taara sira fɛ zen n'o sinsinna n'ala sɔnna ma février kalo nata ye festival Sile Niger ale baaraw na kɛ sabula segu bɛɛ bɔra ka nin ɲɛnajɛ in kɛ cogo min na bɛɛ ni kɛnɛya kɔnɔna na o b'a to festival fana bɛ se ka boloda nin kun ye segu ale bulon o dayɛlɛli ye Orange Mali ale ko a ka maaw ko n'u taara fa o fa u ka se ka baara kɛ o la sa bureau kɔnɔ bɔlɔlɔ sira fɛ ka se ka min ye ngoni kana tigɛ i la fiyewu u ye min bɔ o tɔgɔ ye ko Sobox ale ni fibre optique yaasa sa baarakɛyɔrɔbaw mago bɛ bɔlɔlɔ sira sɔrɔli cogo ɲuman min na fala ye connexion kana tigɛ pewu aw yɛrɛ ka kuma ko volume man ɲi olu ko volume ka ɲi Orange kɔni ko volume ka ɲi o la sa u ye baro sigi kɛ kunungo minɛn kura minnu nalen don u bolo n'u bɛna n'a feereli daminɛ u taara kunfɔlɔ yira kunnafonidilaw la Famara Berté ale tun bɛ yen sabula u ka direction de communication ni marketing olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo dunan jigi sɔrɔ kɔnɔna na Famara Berté ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Orange Mali ka internet minnu bɛ du kɔnɔnaw la Sobox ani fibre dɔ farala u teliya n'u giriya kan k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ ma fara u sansɔngɔ kɔrɔw kan yaasa ka internet hakɛ kuraw yira malidenw na ni kunnafoni kɛnɛ sigira o de kadira kɔnɔ Orange Mali ni kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ mun kan ni kunnafonilaw ka ɲɛmaa so kunnafonilaw ka kulu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye. Donc bi an y'aw wele ka na an ka offre kuraw yira la internet résidentiel kan internet résidentiel an b'a fɔ cogo min na résidentiel ye an ka offre minnu bɛ internet minnu bɛ sigi so ni clients bɛ baara k'a la so donc olu de ye offre résidentiel ye donc bi an ye yɛlɛmali dɔw don olu la donc o de la an y'aw wele ka na o yɛlɛmaliw ɲɛfɔ aw ye donc internet résidentiel ninnu ye gam fila ye an b'a fɔ cogo min na donc gam fɔlɔ o ye mun ye o ye Sobox mobile ye ni mɔgɔw tun b'a dɔn o tɔgɔ la donc an y'o tɔgɔ yɛlɛma an y'a bɔ Sobox mobile la ka kɛ Sobox plus ye donc ale kɔnɔna la forfait gam fila de tun b'a kɔnɔna la donc gam fɔlɔ o ye forfait mensuel ye gam filanan o ye forfait hebdomadaire ye donc forfait ninnu an ye yɛlɛmali don o la yɛlɛmali ninnu bɛ taa fo sigiyɔrɔma kelen na donc on va dire jusqu'à 100% d'augmentation forfait ninnu na donc an y'o détail de yira o la sisan donc forfait ninnu an ye dɔw fara o kan dɔw bɛ taa fo 20 giga dɔw bɛ taa fo 50 giga la an y'o fara o kan pour que ka se ka mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ u ka internet utilisation na so donc gam filanan ye mun ye an b'o wele ko fibre donc an ka offre fibre ninnu kan an ye yɛlɛmali min don a la pour que clients k'a faamuya ka ɲɛ an ye formule 4 an nana ni formule 4 de donc formule 4 ninnu na an bolo bɛɛ bɛ yɛrɛya kɔnɔ donc formule 4 ye jumɛn ye a bɛ daminɛ ni formule access ye après formule plus bɛ yen après formule family bɛ yen après formule elite bɛ yen donc forfait fɛn ninnu bɛ daminɛ 3000 la donc formule ninnu bɛ daminɛ 3000 la ka taa bila fo 101 na donc formule laban in n'ale ye formule elite ye ale yɛrɛ tun ye
watani fly donc ani wakili mbola ka ke watan kele maintenant février nous fana refonti kun baye muyi ani à vitesse de bunya donc do beta fo vitesse sigoroma sabala Orange Mali kuna foliko nyama soka korofola ko ni uka akilna baye mo nabu ka sam programme kono kuma ka laje ka do fara connexion griani atelier kan yasa ka kilo mesaka lafiya chugumna 600 internet utilisation changera kosɛbɛ famille kelen kɔnɔ i bɛ se ka dutigi sɔrɔ a bɛ ka information lajɛ ou bien a bɛ ka baara kɛ denmisɛnninw bɛ ka jeux vidéo kɛ kɔrɔbalenw bɛ ka baara kɛ internet kan ka recherchew kɛ voilà furumuso yɛrɛ bɛ se k'a ka seriw lajɛ donc olu bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o kɔrɔ ko an ka usage a changé TikTok bɛ yen nɔ sisan vidéo non minu qualité on sait qu'à qualité numérique est très puissant il a 4K donc on y a de l'adjet au de analyser car l'adjet on sait qu'amélioration mais apporter on a offre là pour que la famille ni on sait qu'à faire des résidentiels ou fananimisi wasa amawala ka fo ni kenen kan kuna fo law ni ngali chama tengu Orange Mali maula okani kokura nunu kan Orange Mali mawye jabidi kuna fo law mo gani ngalu bela jelena Togo daw ni marabolo kibaria betana nye tenengunga ufei préfet alega danga nye jere jakulu flash jere sigisenga ya sa togo mina sa baylama mesaka ke muso ka degun soro la furuso konna no bisaka ban togo mina tlefla bara en sevesa nye folikera muso ni demso bela jilenyi ani mamunu be nule karamogo ye école so konna na ya sa togo mina beni kenya bisaka sigisenga mamu yere bora bamako sa kata kalansenga tenengunga ufei école de maintien alere karamogo bay mi nga saka nyefoli ke demsonu ni muso bela jilenyi fera mun mesaka sigi senga kelaw be saka banto mina muso ni gwa kono na sigi be saka no gato mina mi du kono na ye lafia be saka dolu la to mina kolonja bakaw fe bugula mairie ale nyefoli ke aka soro ko la samba fla ani mugan woro samba fla ni bisaba fera mun sigira senga no PDC ke sana ko fara ko sefa war million keme duru ni bioro ni kele ko ka o nyini ka saka barake mairie no ye jamocho konate ale ye nyefoli ka sa ma o fana na saka de metu mina koma sigi bara ya saka nyefoli ka dugudo nyina to mina fere munu sigira senga hakili jagaba ye talike sa fere munu sigira senga ka saka yirwali ke sanduru na tayin kona na kenengene yala dugudo ngoni ngo sa ko ka tana e sene sra fe ha sene ale fere ka saka soro mi yoro ka jo bara saka yoro na sa ale ni maraka maboli so dugu kona na o fana ka sigi senga Banyangara ale gouverneur ka mami be no be musaka ko kuna gouverneur konna na ale fana jakulu kurumbo karlike no ye jere ye sami metalike kerengene yala wati yelema kololo obisaka kumbe tugomi kene ngasa mamunu me no abe fulma sako comité consultatif ma CCC ulu bela jere na ka ba marabolo ni commune bela jere konna na muso jakulu fana farala janga kana ya sami ye wati yelema be ale ni lakana obisaka sigi senga tugumna mi deka febe ale ni pnidi kata se PDF ma olu e baran sigi senga saka nyefoli ke dugudo yere bso go jenero fitu na beni kirani chefoni kamela basigi lafiali ani maraka maboli ya sa wati yele ma kololo be saka pawo kuna tugumna mi ye uka dugu yere ko na sa mi ye wulu masiri tawaga bara saka no ga bulo tugumna fere kan mo saka sigi lakana kota na sra fe bara ay talikeni na kunungo anya fo na wo kitaka fe sego buguni na demsenu ndo afara sa ko musoro ko ni fe no da ale ma yo mi posono do mi ye demsenye sa sa wolo vlade do ale ko ni dashna ka neshna ka ka da fate tew uya che ko na nay bamako ko ala ka kalfam na la na to bamako ma ko fole no e musonye sa tegadara ale ka police la ka ko me sega sega la kitaka o fe sego buguni ale ko na mauludu ni ala sanama tarata na tai obina na ke bangeliye mi ni o labe hukumu ko na sa tumutuka o fe gouverneur ale jakulu bela jile wele ya sa mama semedo mauludu nyina mali la saka saka nyofolike ka nyunu fe ku jenero fi ko so ya sa tumatu dono ni minye akaka beni krinya chefoni kame au sababu mi kala nga ke sa dugo do fana ke labe me chugumna u ye nyofolike gouverneur majabe yoro mun lu saka dan chugumna u dado o bela jile la baku kante ale resigile nyena
taninga segi hukumu konna na bolmafɛnw tali masinakaw fɛ masinakaw y'a yira sa ka bɔ masina ka taa tɛnɛnko bibi in na ko a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ fɔlɔ u tun bɛ 400 de sara bi a kɛra 800 ye ka bɔ masina ka taa tɛnɛnkokaw olu fɛ yen min ye tɛnɛnko ni masina ye o y'o nacogo kelen in fana ye bi u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛrɛ ka bɔ tɛnɛnko yɛrɛ ka na masina ko yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛ 1000 ale ni 500 o kɛra o ye k'a sɔrɔ fɔlɔ 400 de kun don dugudenw y'a yira sa ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ sabula n'a kun fɔra ko tajiko dɔ kun gɛlɛyara bi bi in na taji bɛ ka sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye giringirinba tɛ a la fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la gawo jagokɛlaw ka se ka u bɛrɛ bɛn min ye bɔlɔlɔ sira ma olu bɛ ka kalansen sigi sen ka tile 2 kalansen bɔlɔlɔ sanfɛla jago bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na tile 3 don min ye jɛkulu maaw ye sa maa 36 o de nana kalansen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sanfɛla feereli bɛ kɛ cogo di sɔngɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ale ni minɛn minnu bɛ yen ni bɛ se ka baara kɛ n'o ye ka se ka sugubulon sɔrɔ u ka kalan ye taliko la k'an ka kun cɛ bi yɛrɛ ni senna yaala ye yaasa ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye malo baɲumankɛtɔn min sigilen don maloko kunna gawokaw fɛ yen ale ni kanadakaw ka musaka bɔ jɛkulu olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni kalansen sigi sen kan yaasa gawokaw bɛ se ka tɔnɔkantɔnɔ o caman sɔrɔ cogo min na ka feereli kɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛ sibiri tɛmɛnen min ye negelakaw ye olu ka dugudenw min ye dugu marabaaw ye u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu jagoyalen don ka si negela ka sabuya kɛ gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sa wolomasiri taba ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na siraba min bɛ yen n'a fɔ masa ko RN 24 o la sa min ye préfet ye n'o ye Usumani Keyita ye ale yɛrɛ y'a yira sa ko nin kɛkun ye sa ka se ka Bamanjɔre n'u ka wale kɛlɛli k'o nɔgɔya baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ negela yɛrɛ kɔnɔna na sa olu kɔni ye dumuniw kɛ ka balo dilan denmisɛnninw ni maakɔrɔw ye min ye ji sanumanw ye k'olu ɲini ka d'u ma sange sulenw ka se ka olu fana d'u ma yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka su latɛmɛ cogo min préfet y'a yira sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la wolomasiri tabaw ko k'olu fana fo basigi ni lafiya bɛn ni kelenya o ɲinini na negela ani Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na Kayikaw fɛ misi 200 o de kun dɛndɛra Keɲebakaw fɛ k'u bɛ taa na a ye jamana kɔ kan misi 200 in bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ min ye maa min yɛrɛ ko sa k'a bɛ taa misi ninnu feere sɛbɛn jɔnjɔn kelen fosi ma se ka sɔrɔ ale bolo min ye Kayikaw ka DGCC maaw ye sa y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa misitigi ale ye nin baara in kɛ kun min na o ka se ka ɲɛdɔn baara in kɛkun yɛrɛ min ye sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na n'an bɔra togodaw ni marabolo kibaruya la an bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na sa maa 120 kɔ olu de kɔni bɔra nin waati na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alizerikaw fɛ yen musow olu ye maa 27 ye cɛlakaw olu ye maa 125 ye min ye denmisɛnninw ye maa 10 ye u kunbɛra kurunko alamisa don minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna olu ka chef de cabinet n'o o ye Kone ye ale y'u kunbɛn sa kɛnɛ kan ye OIM maaw fana tun bɛ yen ni maa kofɔlen sa Mali tɔgɔla so min sigilen don sa u taara n'u ye yen u na waatinin kɛ sa yaasa fɛɛrɛ ka sigi sen kan minnu b'a fɛ ka sigi ka t'u ka dugu la walima ni jabala bɛ maa minnu na u na tile waatinin kɛ u y'a yira sa k'u kɔni ye degun caman sɔrɔ Alizerikaw fɛ yen damatɛmɛ wale tana sira ka ɲɛsin u ma dɔw fana ta kɔni kun kɛra sɛgɛn yɛrɛ ye foyi kun t'olu bolo u y'a ɲini u kana Mali la u ka se ka na baara kɛ min ye nin baara ɲɛ sa kɔni bɛna taa sɔrɔ denmisɛnnin 200 olu de kan ka kunbɛn nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na yaasa cogo min na u bɛ se ka sen don baaraw la an ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na. Yaw ni AES ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Irisilakaw ye k'olu ka minisiri b'u ka jamana cɛsira ɲɛnabɔ ko kunna ale y'a dangɛnɛmaya a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irisilakaw yɛrɛ ye olu yɛrɛ ni CEDEAO bɛna bɛnkan sɔrɔ bɛnkan bɛna tali kɛ taabolo 3 ɲɔgɔn ko la taabolo min n'o kan ka kɛ sɛbɛn kɔnɔ n'a fɔ min ma nanzarakan na memorandum n'o y'a sɔrɔ bataki ma ye fɔlɔ AES maaw kɔni caman y'a yira sa k'a fɔ u ka kuntilennaw n'u ka tabiyaw n'u ka taabolo kɔni bɛ u bolo olu bɛna sɔn Irisi bolo nka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ taa fiyewu jamanadenw sago ye min ye laɲini min bɛ jamana 3 in bolo o tɛna don ko la ko min ni o tɛ taa o sira fɛ bi bi n'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye olu bɛ nin wulikajɔ la tuma min na min ye Macky Diomaye Faye ye ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔla Faransikaw fɛ nin waati na ale ni Alassane Dramane k'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen yan'o cɛ sa Moritani jamanakuntigi fana tun bɛ Faransikaw fɛ yen k'o wulikajɔ in kɛkun ye mun ye yalama u bɛna sɔn ka don AES ale dondaw fɛ wa sabula ko AES y'a yira kabini kuma jan kabini u ye Lansana Kuyate bila ka na kuma u fɛ u y'u ka fɛɛrɛw yira u ka taa sɔn mun ma u y'olu fɔ u ɲɛna ko yalama
jɛrɛn bɛ ka kɛ bi parikaw fɛ k'o bɛ ka kɛ kun jumɛn kama maaw kɔni bɛ ka o ko sɛgɛsɛgɛ faransi ko ale ye maa dɔ gɛnsa n'o ye Nulfar Sardini ye ka bɔ u fɛ yen ni ale tun ye attaché culturel ye Iran tɔgɔ la maa ko fɔlen sa k'a tun bɛ ka Iran ka tabiyaw ni sa ka dɔnko ni seko n'a ka diinɛ batocogo k'olu ɲɛfɔli baaraw kɛ k'u y'a gɛn ka bɔ faransikɛw fɛ yen ko a ka segin ka taa u ka jamana na si Jordani ko bibi na min ye Israël ye ale bɛ ka t'i bɔlɔ turu ye Antonio Guterres n'ale ye diɲɛ seleke naani secrétaire général tɔnba secrétaire général ye a y'a jira ko nin jɔrɔna bɛ ale la kosɛbɛ ko min ye Israël ka nin waleya min kɛ nin filɛ nin ye ko bɛ sɔn ka na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman fana ye jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Irankaw fɛ yen El Ibrahim Azizi ale y'a jira sa k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen n'o bɛ lakana kɔnɔ u ka jamana kɔnɔna na u ka wasabulo kɔnɔna na ale y'a jira sa k'a fɔ ko cɛla kɔni bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi maa bɛ yen ko ni bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin olu ka jamana ma k'i k'a bila u kunna ko u bɛna fɛɛrɛ sigi fɛɛrɛ min n'u tigiw tɛ nimisa o la fiyewu wa k'u labɛnnen don kɛlɛ ale kan maa min fana bɛ yen n'o gardien de la paix ka maa ye sa ale fana bɔra ka jira n'o ye Hussein Modi ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko u kɔni labɛnnen don fɛn bɛɛ lajɛlen kama ko wa k'u bɛna maramafɛnw bɔ zen ni ɲɔgɔnna u ma deli ka o bɔ Nations Unies ale y'a jira sa k'a fɔ ko Iran ale jɔyɔrɔ min filɛ nin ye bibi na ni ale ni Israël ni États-Unis k'ale no ɲɔgɔn na k'a ko kɔni kɛlen no politique ko ye ko kɛlɛ kun yɛrɛ tɛ ka fɔ fiyewu tajugu kuma min b'a la ko ka fɛɛrɛ ɲini o la k'o tɛ ka fɔ fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sigi Pakistankaw ye laɲini minnu kɛ ko fan fila bɛɛ lajɛlen ban'o ma ko ni kɛlɛ yɛrɛ kun ma ɲɛnabɔ n'o ye tajiko ye ko lafiya tɛ se ka na wa min ye marifaci ye k'o tɛna n'a ɲɛnabɔ k'a bɛ dɔ fara kɛlɛw dɔrɔn de kan Américains k'olu ka juru min bɛ u la bi ko a tɛlen don min ye dollar wari miliyari ba bi naani o de ma bi min ye juru ye sa ko a kɔni dɔ de bɛ ka fara a kan waati bɛɛ lajɛlen n'o y'a sɔrɔ Joe Biden taara k'a to ba bi naani ni wolonwula la bibi na ko min ye Donald Trump ale taara n'a ye ba bi naani ani kɛmɛ wolonwula ani kɔ la ko min juru min filɛ nin ye ko jɔn bɛna na nin kanni ka bɔ nin na ko k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sanni kɛ ni dolari ye bɛɛ ka sugu sigilen don ni dolari ye ko bɛna se ka ɲɛnabɔ cogo min an bɛ segin ka na farafinna kunun k'o sɔrɔ anw ye nin kamalen ka kuma fɔ Falaye min ye Tanzanikaw fɛ yen kabako de bɛ yen Tanzanie kamalen dɔ bɛ yen ale tɔgɔ ye ko Ismail Azizi k'u y'a su don u bɛna a su don siɲɛ 6 nka a kununna siɲɛ fɔlɔ min na n'u y'a minɛ sa k'u bɛna n'a su don o y'a sɔrɔ a tun bɛ baarakɛyɔrɔ min na a ye accident kɛ yen su taara bila morgue la waati min na u ye su bɔ k'u bɛ taa su kan seli kɛ a wulila k'i sigi o kɔfɛ siɲɛ filanan na a yɛrɛ y'i to baara la sa ɲɛnamini de nana minɛ k'a kiri sabula pali tun bɛ a la u y'a ka janaja n'a ka sanga ko bɛɛ lajɛlen sigi waati min na maaw b'a la k'u bɛ taa n'a ye kaburu la a wulila k'i sigi sabanan min ye Ismail Azizi ye mobili accident a y'o de kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ko sa ko fure ko ka taa n'a ye morgue la Falaye waati min na u taara n'a ye morgue la o selen ye a wulila k'i sigi tile 3 o kɔfɛ tuguni sa ye kamalen kelen in kingoyi sa kinda in maaw yɛrɛ kɔni ko nin kɔni y'a ka ko bannen a ye joli min fɔɔnɔ ko foyi t'a jɛ litiri 10 na Falaye n'o bɔra i farikolo la ko kɔni k'a tɔ tɛ sɔn foyi ye kaburu sennaw taara kaburu sen ka ko bɛɛ lajɛlen ban kamalen wulila k'i sigi tuguni o kɔfɛ a taara bi kɔlɔn kɔnɔ bin kɔni na sa o ko n'a ma ɲɛ min kɔ an ka bɔgɔ k'a kan ye a yɛrɛ y'i ŋɔni ka bɔ kɔlɔn fana kɔnɔ laban min kɛra so de jenina k'a to kɔnɔ Falaye ka so bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu fo k'ale yɛrɛ fari bɛɛ jeni u y'a ta k'a da kɛrɛfɛ waati min na u bɛ taa barangaritigiw ta ka na k'u bɛ taa n'a ye a y'i sigi tuguni u ka kabila maaw ko Azizi i kungo b'i bolo anw da ti don i ka foyi i sara sa i balola sa i kungo y'i yɛrɛ ta ye sɔgɔmada in na nin b'an ka kibaruyaw kuncɛ kibaruya min dira u ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ jɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ yan'an k'an kɔ don min ye Abdelkader Sango fédération min bɛ bi n'o bɛ basket ko kunna olu ka maa ma falen ye ale ye Ala ye ale ka kalifa minɛ a la kunnafonidilaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'o ye AGSM ye a ɲɛmaaba k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa min ye Abdelkader Sango ye ni ale ye comité olympique maaw ka trésor marala dangan ye k'ale y'a ka kalifa minɛ a la min ye comité olympique maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa min ye AGSM tɔgɔ la basketi o fana maa don min ye maa kofɔlen ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ k'an yɛrɛ to kiledu la Falaye kuma caman an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw tun b'a wele a bɛna ka na ɲɛfɔliw kɛ farikolo ɲɛnajɛ kan a fɔ ma ko expert minnu baaraw kɛ kosɛbɛ kiledu la ye siɲɛ caman coupe d'Afrique senfɛ a tun bɛna a bɛ ɲɛfɔli kɛ farikolo ɲɛnajɛ jaabi bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ ɲɛbila kumaw fɔ a la kosɛbɛ k'an to kiledu la min ye Kader ye a timina ka di douanier fana don Falaye douane baarakɛla fana don maa min don a nisɔn ka di ani bɛɛ bɛ bɛn
degun t'a ni maa si cɛ kununko ko ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to Marɔkukaw fɛ yen min ye su nali ye sa ko bɛna kɛ communiqué ni ala sɔnna n'an da mɔgɔw tulo ka waati wɛrɛ min ye bureau exécutif bɛ AGSM kunna sa ko ka dugawu dɔn kɛ ka ɲɛsin Fure ma n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ko ala k'a da yɔrɔ sumaya a y'an kɔ min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya sango an b'a fɔ sa ala ka lahara sɔn sumaya ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ